Cherifla flɛbaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛba minnu bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka foli waleɲuman dɔn ani barikada o bi di bɛɛ lajɛlen ma ni ka ɲini Ala ba in fɛ Ala min ka bon n'a ka sew kɔrɔtalen don Ala ka hinɛ a ka nɛɛma a n'a ka basigi Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔ yan'an ka don baara kɔnɔ an mi an ka sababu ɲuman fo an ɲɛ jɔyɔrɔ ani an ka cɛkɔrɔba ɲuman a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ n badenw minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn cungan a sababu ɲuman ye nin cɛkɔrɔba ɲuman ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ si ye Ala ta ye kɛnɛya ye Ala ta ye labanko ɲuman ye Ala ta ye Ala k'o di an n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ foli ni waleɲuman dɔn min di diɲɛbaa bɛɛ ma n'o ye kanuba bɛɛ ye an dɛmɛbaw an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnyana Café Niger café min n'a ɲaminen tɛ fiyewu café caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a ɲaminen don nka café min n'a dɔnna n'a lakikaya yɛrɛ yɛrɛ o de ye Café Niger ye Café Niger bɛ sɔrɔ café feerelaw fɛ yen a bɛ sɔrɔ butigitigiw fɛ yen a bɛ sɔrɔ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ Café Niger Ala ka sugu ja o tɛmɛnen kɔ Thioukan Bin fana an ka sponsor ba ye an b'u fo dan tɛ foli min na Thioukan Bin o tɛ ɲɛfɔli dɔrɔn n yɛrɛ b'o min Thioukan Bin min n'a ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na i b'a min timiya min kama ani i b'a min te min nafa min kama i b'o bɛɛ sɔrɔ a la Thioukan Bin gu kelen min b'a la a bɛ ban n'o gu kelen de ye fana Thioukan Bin an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman n'a n'u bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔ Sobram ye société belebeleba de min b'an ka jamana kɔnɔ yan usine ba don a cɔngon bɛ Banginda usine a kɛn bɛ ka ji dagabana dɔ dilan u b'a wele ko ji dakan a n'a dakan min ɲɔgɔn na ji min ɲaminen tɛ ji min ye jiriden lakika ye lemurubaji bisilen k'o kɛ ji duman ye k'o min i b'a min lafiya min kama ani i b'a min a k'i kɔnɔbara min lafiya a b'o ɲɛ i ye a cocktail fana bɛ yen a lemurubajiw ni a mandirinu caman faralen ɲɔgɔn kan k'o kɛ ji duman ye o bɛ ji dakan fana na ji dakan Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma n badenw mɛn da mɛn jigila ye an bɛ hôtesse Usman Traoré Sisa Wane butigi belebeleba 4 de b'a bolo jamana in kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnyana faaba kɔnɔ yan butigi belebeleba den min n'a dayɛlɛlen filɛ Goloni na kɔntɔrɔ ni sanɛ sira kelen n'i b'o minɛ yan'i ka se Ɲarela kaburu don ma n'i ye Doifiyɛ tɛmɛ ka ban pharmacie dɔ b'i kɛrɛfɛ i b'o tɛmɛ boulangerie dɔ bɛ yen i b'o tɛmɛ i bɛna se hôtesse ka butigi belebeleba den 4 ma a sɛbɛnnen b'a sanfɛ ko OTS Usman Traoré Sisa Wane n'i ko hôtesse ko électronique minɛ fɛn o fɛn bɛ yen n balankɛ n balamuso courant ma fara batterima kan nin bɛɛ dafalen b'i sɔrɔ yan nka n jɔn bɛ lampadaire dɔ kɛrɛfɛ nin de ye lampadaire la kabakoma ye marque hôtesse nin lampadaire n balankɛ n balamuso nin y'a kumaba ye a fitinin bɛ yen nin de ye automatique ye su ma ko a bɛ mɛn a yɛrɛ ma dugu maa jɛ hali ka nin yɛrɛ sɛgɛn a bɛ sa a yɛrɛ ma n'a y'i diya i b'i sigilen to fana commande filɛ nin ye i b'o digi yɔrɔ min na nin y'a mɛnɛ nin ye n karamɔgɔ nin tɛ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ dɛ hôtesse dɔrɔn marque hôtesse ka butigiba min n'a jogonnen filɛ Goloni na n'i ye contrôle ni sanɛ sira kelen minɛ yan'i ka se kaburu don ma n'i tɛmɛna pharmacie la dɔrɔn i bɛ congo butigiba den na don i bɛ nin lampadaire façon camanba den sɔrɔ yen OTS i nana ɲɛnɛfin bɔ an na i nana mɔnɛ bɔ an na nka a ka butigi belebeleba wɛrɛ bɛ yen o congo bɛ dabadani na immeuble Turela la a yɛrɛ dagan bɛ yen butigi 2 bɛ yen o bi Imamu Bala Kale ka carré kɔnɔ butigi 2 bɛ yen a bɛɛ ye marque hôtesse ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ aw ye frigo chargeable bɛ yan climatiseur chargeable bɛ yan o n'a ɲɔgɔnna ampoule minnu hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ nin bɛɛ dafalen bɛ sɔrɔ hôtesse fɛ yen hôtesse Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma mɛn da mɛn tigi la a ka cɛden dɔ bɛ yen a bɛna kuma cɛngu a la. Assalamu alaikum warahmatullah ne ye Ali Kɔnɛ an bɛ hôtesse ka yɔrɔ kura min filɛ Ngoloni na yan nɔ an bɛ yan nɔ de lampadaire solaire bɛ yan projecteur solaire bɛ yan i b'a fɔ projecteur 300 min filɛ nin ye ni nin y'a kumaba ye sofo solaire bɛ yan jikalan courant ko t'a la foyi t'a la panneau b'a yɛrɛ la batterie bɛ yan nɔ k'a daminɛ kumaba la fo fitinin humidificateur batterimaw a courantmaw
pompe solaire a courant frigo solaire n'a courant ani ampoule courant ani filio ani télé a bébé en quoi fin courant be a be batterie be ventilo fara ampoule na fin ka alhamdulillah rabbil alamin mbade nyingali e fly mena mentigila ni otesika chede do min chongo baka butiki bele bade ko ya min choko me golonina mbade ama nyina ala fa ala ka sukuja nyingali folo anga so kabako mai abambulo ama jabi folo de ngani ala sona ma ngalo na amba jabi nyingali folo ni sodoy ale joli bi dabne sanfe ka jigide soto joli bi dabne duguma ka yele ngale joli bi dabne sanfe ka jigi o sujme nyingali flana ni chide do na bita aseno mambo ngana bi seki aseno ka bo chide jme karamo fana ngate meni bare na tikela mina maunutu sikarola ka benay ngate menay merci ngoro ini che manje nyado bashi foitila nga bashi dena ani otesi ka lampa derbi nywana tugu ni minata ngara mo ni gena ima meneni ni bala abi shuma ko abi mena yerema dugu ma ja abi sa yerema ni gena mini dima fufalaki ni ngadi ni ti soma sama bo ababo nga ni sodo de ambolozo ngeme kangamana gwa abi jo sanfe ka jigi dugu mo sojme ka jo sanfe ka dugu ma aha akara mo mo don wa nga fedma ngoro ke eniche wa smo nyedo bashitila mo basita alhamdulillah mba fe ki nyinga doani do ni gena na fendi ma femi ngai na bi ma lafia nu ka ma ko lampader marki otesi Ousmane Traoré ta do ni mine ni mfu fola kila ma damo ni zonjala ono da dola ima ko mani fle ni a meneni shuma ko abi mena yere ma duguma jabi sa yere ma ni bi so Ousmane Dronve ni gena ma di ma fu fola ki ngadi ni sodo de so ngeme ka ngamana gwa ale joli bi damne sanfe ka jigi duguma so jme o te kaburu amo senga jigi de ay no kundo ya kuma so ila badari mina na ute kambe kamu fo ha ngoro iniche ba smo bajila basina ni bine ni tala ni dugula iye makoro sama fenjumana ni ne lampaderi marki otesi abi mena yerema shuma ko duguma jabi sa yerema pano bala imamene ni gena men ni gadie awo kademena ebe ni ve awo ni sodoy a joli bi dabne sanfe ka jigi duguma sojme ka joli dabne sanfe ka jigi duguma aha so eze so yere de abe boli sanji sanji o te ka fendi kambe ha kamufu ngoro iniche banche nyado bashi foitila alhamdulillah malatam mba fe ka feno dima bi soma sama kumbo ni ne marki utesi ka lampaderi ana pano de bi nywana bi mena yere ma shuma ku dugu ma ja bi sa yere ma ningade akadinye jaw ni yele ga bone ben fe mado masro ma fe aywa ni sodo a joli bi dabne sanfe ka jigi dugu ma sojme o e barga e barga ikap ma nyi ala ko kana nga ute kambe ha ngoro iniche mbanje gerena bachila kon no bashfo tena mba fe ki nyini ga doani do ni gena milla badder marki otesi dima ana pano bi nywa na mba dima fufala ni ngadi non kaniera de ni nyachi be anyachi barbe ay wajala ni sodoy a joli bi dabne sans fe ka jigi duguma soto joli bi dabne duguma ka yele ngale bi joli bi dabne sans fe ka jigi duguma sojme sangolo che wala kambe kamufo ngoro iniche manje nyado bashi foitila na bashi foiti idwani ba fe ki nyini ga ni gena ni lampaderi marki otesi abi mena yere ma shu mana ko dugu mana jabi sa yere ma ni ngadi kon waya kadni ni ni zoro ni ngadi waya ni sodo a joli bi damne sans fe ka jigi dugu ma sojme bon a joli bi damne sans fe ka jigi dugu ma aha ne to dane ciao kambe kamufu ha merci merci makro ni che mbanje nyado bashi kon tila bashi fo tena kasi anna kuma ma ko aywa mbashi idenge bi ni nyini ga ni gena ni ne lampadder marki otesi
su mana ko lanba in a bɛ mɛnɛ a yɛrɛ ma ni dugu jɛla a bɛ sa a yɛrɛ ma nin minɛ ta ɲɛ b'a la i ma komani digili i m'a minɛ ne n'a y'i diya i b'i to yɔrɔ jan ka komani kɛ k'a minɛ n'i gɛnna i denkɛ bɛ nin d'i ma nin ka di ye hali ni ma gagné a tɛ sɔrɔ hali ni ma gagné a tɛ sɔrɔ bilen i m'a faamu hali ni ma gagné a tɛ sɔrɔ bilen ayi n'i kɔni ma gagné i ta tɛ dɛ n'i gɛnna i bɛ taa n'a ye makɔrɔso dɔ b'i denkɛ bolo a so in jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye ka daminɛ sanfɛ ka jigin duguma n'i kɔni m'o sɔrɔ lampadaire in kɔni i denkɛ b'a minɛ i la han ala ka si d'i ma kan bɛɛ makɔrɔ ni ce nba baasi la alhamdulillah nin minɛ tan nin ne ye lampadaire marque hôtesse ye i ma minɛ ne ye nin komani ne y'a minɛ n'i gɛnna i denkɛ bɛ nin d'i ma fufalaki n'i ye nin don i ka du kɔnɔ yelen ko banna nin ka di ye nin ka di ye kojugu e bɛ nin fɛ nin ye so dɔ ye a kɛmɛ kan kamana gan a jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye a jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma Allahu Akbar bon yele yele o tɛ kan bɛɛ Ngoro i ni ce salamu alaikum warahmatullahi morikɛ basi kɔni t'i la basi fo alhamdulillah n b'a fɛ k'i ɲininka nin ne ye lampadaire marque hôtesse ye automatique don a bɛ mɛnɛ a yɛrɛ ma a bɛ sa a yɛrɛ ma komani b'a la n'i gɛnna n b'a d'i ma fufalaki hôtesse ta don nin ka di ye a ka di n ye kojugu nin sɔrɔli fufalaki dan m'o nisɔndiya la foyi a dan don a dan de don a tɛ se ka fɔ ka ban nin ye so dɔ ye so in jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma o ye so jumɛn ye a jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma n'i kɔni ye jaabi kɔni kɛ kɔni nin bɛ d'i ma i bɛ taa n'a ye a baara bɛ daminɛ sanfɛ de ka jigin a so pasima n'a fɛn bɛɛ bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma o ye dugawu de ye dugawu nin ye tiɲɛ ye direct ko ala ka dugawu k'an bɛɛ kɔ nka nin kɔni ye lampadaire talen k'e da k'an bɛɛ ha Ngoro i ni ce n ɲɛ dɔn basi foyi t'i la alhamdulillah n b'a fɛ k'i ɲininka dɔɔni don nka n'i ye ɲininkali in jaabi i t'i nimisa n bɛ fɛn d'i ma min b'i wasa ni lampadaire marque hôtesse ye n b'a d'i ma i b'a don i ka butigi kɔnɔ nin ka di ye ɲɛ b'a la a ka di n ye kosɛbɛ Aminata e ma komani in ye ɲɛ bɛ komani fana na n'i y'a minɛ ne ye n'i gɛnna dɔrɔn i bɛ taa n'a ye nin ka di ye nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn o ye alijinɛ ye dɛrɛ ala k'an don alijinɛ kɔnɔ k'an bɛɛ ha Ngoro i ni ce marhaba ani sɛnɛ n ɲɛ dɔn basi kɔni tɛ e la baasi foyi tɛ ne la i dan sɔgɔ i ni ko n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n na fɛn d'i ma min ka di i ye ni lampadaire marque hôtesse ye n b'a d'i ma a bɛ mɛnɛ a yɛrɛ ma su ma ko ni dugu jɛla a bɛ sa a yɛrɛ ma nin bɛ d'i ma fufalaki n'i gɛnna nin ka di i ye kɔni nin ka di n ye an ko nin ye so dɔ de ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye so min bɛ jɔ sanfɛ o tɛ lampadaire yɛrɛ ye yan Dansɔgɔ e tɛmɛna kɛrɛfɛ dɔɔnin ala ka ci d'i ma k'an bɛɛ ha n kɔrɔkɛ i ni ce marhaba i ni ce an ba basi la basi foyi tɛ nin minɛ nin ye lampadaire marque hôtesse ye i ma komani digilen n b'a minɛ ne ye nin ye automatique de su ma ko a bɛ mɛnɛ a yɛrɛ ma dugu ma jɛ a bɛ sa a yɛrɛ ma n'i gɛnna n b'a d'i ma fufalaki nin ka di ye a bɛ dépend ni sera ka question ye ayiwa ala k'a to i k'a sɔrɔ nin ye so dɔ de ye min jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye n kɔrɔ ma se k'o so dɔn dɛ cɛw ka bɛn nin kɔni nin y'a taalen k'i da merci n kɔrɔ ni ce n ce basi foyi t'i la basi foyi t'a la n bɛ nin ɲininka ɲininkali dɔ la n'i y'a jaabi n bɛ lampadaire marque hôtesse a n'a pano bɛ ɲɔgɔn na n b'a d'i ma nin ka di ye awɔ a ka di nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye so dɔ a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma tiɲɛ yɛrɛ la so a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma a joli de bɛ daminɛ sanfɛ a sobasima wa a fɛn bɛɛ bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma tiɲɛ yɛrɛ la m'o dɔn cɛw kan bɛn ka mun fɔ han
ngora ni ce amba ni ce basila baso tana ni mine aha ninde lampadaire marqué otesi ma menani automatique do shuma ko abi mena yere ma dugu ma jabi sa yere ma ni gena mba di ma fufalaki ni ti so ma sama bo abobo ni ngadi akadi so do bambulo keme kan gamana gwa joli bi damne sanfe ka jigi dugu ma so jme o limaniya islamia o limaniya an islamia o be ala ko nyuma na be ma kambe ndreke kambe ni ngoni kamu fo ha ngoro gere na ni ce amba ni ce nya do bachi foitila ay bachi foitana idwani bini nyini ga ni gena be lampadaire marqué otesi dima shuma ko abe mena yere ma ni dugu jela bi sa yere ma mba dima fufala ni ngade wa akadi nye ni so do a joli bi damne sanfe ka jigi dugu ma so jme so mbelo abe alo bi damne sanfe abe jigi dugu ma anda ke sanji sanji ote kamu fo ha merci table mani ce mante basila bashote idoni mini nyini ga ni gena bi lampadaire marqué otesi ana pano bebe dima ni gena ma dima kadi no akadi ni so do a joli bi damne sanfe ka jigi dugu ma so jme bon ne bolo yele ngoni o yele ya e o te koy kambe ngoro ni ce ente basila basfote na ma fe ki nyini ga dogoni do ni gena mi lampadaire na pano dima automatique abi mena yere ma shumana ko ni dugu jela bi sa yere ma ibeni fe ma fe ni ngadi kosoba ni e chide ndoy atato seno mambonga na bi sigi a seno kabo chide jbe chide atato seno babo mais na be sigi a seno te bo a seno kabo masaka le do kambe kamufo ngoro e ni ce awa ante nya do bashi foitila alhamdulillah ni mine ni lampadaire marqué otesi men do ko sobe ibado ma do ko sobe aha ni shukola ni bi mena yere ma ni dugu jela bi sa yere ma ni ngadi ko jugu ala matu ka soro amina ya rabbi ni e sodo de a joli bi damne sanfe ka jigi dugu ma so jme ko bargay ala ka barka duana ngawte ngoro ni ce ma somo kan mina e ben sido ni ngai ko jugu la materdo iba fe mba fe ko sebe ni nyala nye sodo de bambulu ni o jabi lampadaire nyita na pano bebe dima ale joli bi damne sanfe ka jigi dugu mo ni zo ngon nya to ala ma we kaburu kaburu ano che ka ja doni kabe ngora ke ni ce mba ni ce nya do bashi fuitila basi fuita na lam ni ma mingi ni lampadaire nyuma mbay na pano be dima fufala ki yoro kon kan tiera la okara ye hanga figa nyingali njabi ni nyingali do de ni so do a joli bi damne sanfe ka jigi dugu mo so jme a joli bi damne sanfe ka jigi dugu wa tiera la wasa ko do iwa kabe ngora ni ce ba ni mine ni ne lampadaire marqué otesi mba mena ima menani na jabi tu sikor la ka mene na jabi tu sikor la ka fa shuma ko abi mena yere ma dugu ma jabi sa yere ma otesi ta do ni ngadi ko jugu ni fufula kila man kadi ko jugu ni so do de a joli bi damne sanfe ka jigi dugu ma so be so a joli be damne sanfe ka jigi dugu ma non ne to do chau kambe mengani ce mbante nya do bashi foitila bashi foitila alhamdulillah idwani ba fe ka lampadaire na pano de dima fufula ki o kade kon ko jugu jango ni nywa na lampadaire nyama shuma ko abi mena yere ma dugu ma jabi sa yere ma ni fufula ki lama abu tugodi alhamdulillah ni asra bijan ay wa ni sodo di a joli de bi damne sanfe ka jigi dugu ma soto joli bi damne dugu ma ka yele ngale tabi damne sanfe ka jigi o so jme so joli be damne sanfe ka jigi o ya alabato alabato o bi damne sanfe amo franga don daga nga benge tibna krefe doni kambe ngoro ni ce awanti nyedo bashitila bashiti ni lampadaire automatique de marqué otesi mba dima na kadiye ibn fe men fe ko jugu ni sodo a joli bi damne sanfe ka jigi dugu mo sujbe o akli ote ni jamfa ote kambe ngoro ni ce mante mba fe ka lampadaire de dima
marque hôtesse ana pano bɛɛ fufalaki e bɛ nin fɛ a ka di ye kosɛbɛ n'i y'a sɔrɔ nka nin ye so dɔ de ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn o ye lamɔ ye lamɔ tigɛcogo ɲuman ala k'o d'an ma k'an b'u fo han merci n dɔgɔ i ni ce n b'an ce baasi t'i la baasi foyi tɛ yen i kɔrɔkɛ b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna a bɛ lampadaire marque hôtesse d'i ma e bɛ nin fɛ ne b'a fɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ mun k'a la ne b'a don an ka so i b'a don a ka so an ko so dɔ b'an bolo a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin so jumɛn mara mara i ka kuma in ye tiɲɛ ye koyi nka i tɛmɛna a kɛrɛfɛ dɔɔnin ka waati wɛrɛ jira n na han k'an b'u fo n kɔrɔ ni ce n b'an cɛ nin minɛ nin ne ye lampadaire marque hôtesse automatique lama ye n b'a n'a pano bɛɛ d'i ma n'i gɛnna o ka di ye o ka di n ye an ko so dɔ de b'an bolo a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn an to kɛ tile ye tile o tɛ k'an bɛn merci n kɔrɔ e ni ce n b'an ce baasi la baasi foyi tɛ n na i dɔɔni b'a fɛ ka lampadaire n'a pano bɛɛ d'i ma automatique a minɛ tan su ma ko a bɛ mɛn a yɛrɛ ma ni dugu jɛra a bɛ sa a yɛrɛ ma i ma kɔmani n'a y'i diya i b'i to yɔrɔ jan k'a minɛ n'a y'i diya i b'i to yɔrɔ jan k'a fa n bɛ nin d'i ma fufala k'i n'i gɛnna nin ka di ye o ka di n ye nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn a joli bɛ daminɛ a bɛ daminɛ sanfɛ a joli bɛɛ bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma a bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma non patron non ne t'o si dɔn ka bɛn n kɔrɔ ni ce Wan ce baasi la baasi foyi tɛ alhamdulilah lampadaire marque hôtesse n'i ye nin kɛ soma sama ye dugu la e ko dan b'o o nisɔndiya la de vraiment dan t'o la nin ye so dɔ de ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ka daminɛ a joli bɛɛ bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma a joli bɛɛ bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma ne t'o so in dɔn tuma na k'an b'u fo han merci n kɔrɔ ɲɛsin ma i ni ce n b'an ce n ɲɛ dɔn baasi foyi t'e la alhamdulilah ne b'a fɛ ka lampadaire n'a pano bɛɛ d'e ma marque hôtesse automatique nin bɛ mɛnɛ su ma ko ni dugu jɛra a bɛ sa a yɛrɛ ma marque hôtesse don n b'a d'i ma nin ka di ye kojugu e bɛ nin fɛ fufalaki nin ye so dɔ de ye a joli bɛɛ bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn o ye kaburu ye kaburu o tɛ ala k'a n'o cɛ janya merci n kɔrɔ ni ce n b'an ce nin minɛ nin ne ye lampadaire marque hôtesse ye nin bɛ mɛnɛ a yɛrɛ ma su ma ko dugu ma jɛ a bɛ sa a yɛrɛ ma n'a y'i diya i b'i to yɔrɔ jan k'a minɛ i m'a minɛ ne n'i gɛnna n bɛ nin d'i ma fufalaki nin ka di ye kojugu n'i ye nin kɛ soma sama ye dan m'o nisɔndiya la dan t'o la nin ye so dɔ de ye so in joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn so joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma tiɲɛ yɛrɛ la sisan n hakili tigɛ o ye sisan o tuma na lampadaire in dun ma k'an bɛn han n kɔrɔ k'an bɛn Cherifla filɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaa minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma n badenw an b'an dɛmɛbaaw fo Café Niger an b'a fo Tefaki Bin fo ka taa se Jus Dakar ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka suguw diya fo ka taa se an bɛ maa min ka kɛnɛ kan bi Ousmane Traoré OTS an b'ale ka butiki belebeleba min kɔnɔ nin n'o ye a ka butikiba min cogonen filɛ Goloni na n'i ye contrôle san ne sira kelen minɛ i b'a fɔ i bɛ ka na Ɲarela kaburudon na yanni i ka se kaburudon ma i bɛ tɛmɛ pharmacie ni Mali buru la i bɛ na OTS ka butikiba in sɔrɔ yen fɛn o fɛn bɛ yen k'a courantman bɛ yen a batteriman bɛ sɔrɔ nin butikiba in kɔnɔ yan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu diya Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma n badenw ɲininkali tun ye fila ye a ɲininkali kelen o kelen n'i tun y'a jaabi OTS ka lampadaire min b'an bolo lampadaire automatique su ma ko a bɛ mɛnɛ a yɛrɛ ma dugu ma jɛ a bɛ sa a yɛrɛ ma o automatique in ne tun bɛ d'i ma fufalaki a n'a pano bɛɛ lajɛlen n ka ɲininkali nin si ma jaabi an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ni Ala ye nin nkalon in laban jira an na n'a y'a sɔrɔ ɲininkali in ma jaabi an b'a jaabi filɛbaw lamɛnbaw kanuba bɛɛ lajɛlen bɛ i ka wasa sɔrɔ a la ni Ala ka jɛ yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ an bɛ foli ni waleɲuman dɔ ta k'a di nin question in dibagaw ma maa minnu b'an wele ka question in di an ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya na fo ka taa se sankaw ka vie jara bɛsɔbakaw ka vie jara a sigin bɛ san
a bɛ immeuble bakɔrɔba Berthe manatasaw ni matelaw a b'olu de feere an b'a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Nimɔgɔ Kayi fo ka taa se Usmane Sonta ale ye Libéral Darul Kitabu ye radio islamique sira kelen fɛ Coyi artisanat kɔnɔ i kɔni mɔgɔ b'i ka diinɛ dɔnniya ɲinini na kitabu fɛn fɛn bɛ ani kɔlɔsi fɛn fɛn bɛ a dagabanaw a bɛɛ dafa bɛ sɔrɔ yen fo ka taa se Dawuda Sangare n'ale bɛ Kɔlɔnjɛba cercle la Mena commune na an b'a fo u b'a wele monsieur le maire ninnu bɛɛ b'an wele ka hakilinaw di an ma ka tila ka question di an ma n badenw an b'a ɲini Ala fɛ sigida caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam merci